Tarawele dama mode Tarawele korbasite dimaga kene hawasin anwati wallahi nana ko ibora kibina san mo bashite mo yerbina si ko nana mo ki kono dama mode Tarawele sunzare njo anaka wula jo ba mana fa ba ko masha na jara tura magati danga murubi bantura maganti bantama bi bantura maganti ba afori be makede ma dozu ya kono ko Tarawele o de kera tura magan Tarawele dozo chekuma bade kundu nyanaw cela ni sogo ko tun gelala wula kono a soro nena bi jigi sogo bi tunu o do ale kun bi sigilen to aka cɛya minɛn kungo kolon kɔnɔ ka funteni wele maninkaw ko de ma ko Tara funteni de tɔgɔ ko Tara ko Tarawele donzo ba i bɔr'o de la cɛkumaba 2 ani tila ɲɔgɔnna dan cɛdancɛ i tun ye n wele wa nana nka a b'i n'a fɔ i tun ye baku min kuma fɔ ni y'ale yɛrɛ ye kɔni an wɛrɛ kɔri baasi tɛ yen denbaya ka kɛnɛ a b'a sen jamu Daw Daw Maram Tarawele ka sanfɛ awa karamɔgɔ ko ma k'a ye de choisi k'a ye de ɲini wa diyara ye a ye pari kɛ ka faransi kɛ ka Ameriki kɛ ka n'i sigi an fɛ Mali kɔnɔ a ye kelen min ye k'o diyara ye o kɛra de awa i yɛrɛ ma i kan ka diya maa ye fiyewu i ye muso ɲuman ye Tarawele n y'a f'i ɲɛna cogoya min na u y'i ka furuko daminɛ i y'a faamuya o bɛ min kɔnɔ n y'i yɛrɛ wele bi komi n'a ye ɲɔgɔn ye n ko n bɛ tɛmɛ i n'a yɛrɛ ka se ka kuma siga t'o la siga t'o la n bɛ appel dɔ kɛ ka na baasi tɛ a bɛ se ka fila falen baasi tɛ n'Ala sɔnna min bɛ an bɛ kuma ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna Daw kɔri baasi tɛ yen denbaya ka kɛnɛ a ni waati ko muso jɛman tɛ suba ye nka a bɛ yelen bɔ a ɲɔgɔnnaw cɛla ko muso bɛɛ muso ye nka Ala sasilɔn o ye muso baminiyamba ye Ala kɔni ye karamɔgɔ sɔn muso la min jirɛ yɔrɔ ka ca nka n bɛ fɛ i ka kɛ jiriba min bɛ yen n'a bolo fɔla bɛ caya parce que furu kun ye den de ye furu tɔnɔ yɛrɛ ye den de fana ye Ala ka den barikama bɔ furu in na min bɛ yen n'a bɛ kɛ sababa ye ka den barikama bɔ furu in na min bɛ yen n'a b'a kɔta ka den barikama bɔ furu in na min bɛ yen n'a bɛ faso ta Allô, Mamta, ça va? Oui, ça va. Comme tu voulais, même. Aïe, n'était souré. Ne nana ci la fo dugu kɔnɔ. Fo dugu kɔnɔ ne tun bɛ ka tɛmɛ walasa an ka se ka fila fɔ ye. Cɛ est-ce que i bɛ dugu kɔnɔ yɛrɛ? Wale bilɛ ne bɛ dugu kɔnɔ. Ok, ça problème t'a la. Kuma dɔ la ne bɛna se yen bi. N yɔrɔ ka jan. Non, mais y a pas de souci. Siɲɛ wɛrɛ kɛ. Kɔfɛ n'i seginna i bɛ sini kɛ. Ok, k'an bɛn. Awɔ, k'an bɛn. Yes! Mamta tɛna cun bi. A ye jɔ an bɛ taa dɔ fara a si kunkolo la banaw ka sisan. Est-ce que ne tɛ taa cun na? Ala kana den bɔ la min bɛ ɲinɛ jeliw kɔ han. Amina. Ala ka dugawu minɛ. Komi kara tɛ kuma ɲɛfɔ n ye. A ye caman fɔ. An ye dɔɔni baro yɛrɛ bi. Walayi an ye dɔɔni baro. Non bi kɔni. Awɔ. O kumana an ka boisson san ka na o ko la.
ni di gardien ma ka boisson no sangana o ma barabana mun ne tetwa ni jelu bi to ka ni mino te kala soma da fe ya fama bala hero bi chaya ala kana to ga ambul fuma ma bashite o ma mi boso ngo jati mina ah ya yaro iga jeli kay ngoni na benye fe ni ngoni ne coincidence singansa ya fama ni jeli ba tara no tara ko parents font fait o ko no ne yɛrɛ ka taa quoi boya bori la quoi ya fama no kana joro ni ngoni yen bani so madam ne suro ay musuno ngem gatam donc suro e bora ay asi ay sa ne bulan yogo suro ne e ko gatam asi suro e bora suro ni ma bore ka bokatam mais ni nga kuma fodro ya gli jingi kun la chogori ay sa ko me wo suro ke suro e ko me gatam ne bulan yogo suro e ko tarami donc suno ni suro boleno suno asi ko ne dabirida ay sa o te wala okay suno e gatam ne ko nata suri so tata e bora mi ne bora mi asi yoro ne boro ni ngal gemuna amago mo dana ya balia mai masa ay de ne dalen du la re bana ni dalen du ne na ba boro ko ni woni kala to woni ni ngal mai o dana ya balia de ko écoutez donc il to yere mate ore keno ni dalen no mo wala ore asi voilà donc jelba ni wara di gardien abe boso no jati mina kana o jara ma so so o jara padro wafla ne ka sara dira wafla chaman ba ay ne ta dun ne ba marai je dungu de dro mala je ka laje wafla ko gari ne sa na laje mais sende padro ga de den subaka Allah akbar ijata nte bota ngomo niye bolla doro wallahi nunu mega kodo kala bise so yingono ngami tantike dan ko inkiseka sino me mi trawle ala kana ni muso kalta ala kana haram do nyama kala ni njafio ni nyono di kada on jelu e ma daw bembeta padro sans finir wallahi sans finir non mais ça fina sanju wallahi sans finir jina oui asi oui tiere santé santé entendre shubagai tiga dala tiga barala wallahi entendre shubagai ne benali ala kam iboro ali nye danega muso fruta ko bisa ya asi wuli ka wuli fanta ko ka wuli te nchugo muna kuma le nyefi wuli ki jofolo be ni se ka fo isigile entendre ro de beno ha na le nye shura ne kan muso furu doron ko bisa kara asi i boli ne te fe en ni nyega ke nani akadine ke ta ere de jeliba i de ga tani asi abta ko flana na dona do abu bulga yela na sona ma fere mo mo re asi mikla gi wuli ta ma nyefi ay mono tam ka fatimu faka ala mambe ko sa ne bola ka tani awa to ko kana woro mati ni se to anata ay nangata ko fere mo mo ma shi ma ka to parce que ni tanti aga bala yele chuna tanti ni shoga ta ne yedra ma ani da kara ka muso so ayo masa jabaro sisan jeliba ay sabara te ga dona ko flana na fega sare dona ko flana na dona dora be boyama ili denga laje Nora ko gara kuna jay nyama ni legre bisa wallahi ko gara kuna jay kara bora muso no fe ni muso nya ya bi fa tena edun sali an bolo sisa o tinyuma inde o de la ne afo karanya na nya fo trawle ka fae ngaki ga ko telia ko ngana sumaya ko do be no ruti blaga suma surtout mo ni yere ga ko potion do ngaba kana to ga sumaya bli nin go ne yere ya ça sort ni ko benyana baka ba mamda ça va ebe giringa danega muna ne me bolto isisa nin ciran fana kana boli ni ye ni bol sugula dro abika koro nyaga mi so yingono yanno o te sa ne kun cira de ta fe patron ga digina ore ga man boli ibi ga na figi ala ko patron ga jibila nin we nere esa sort ne furu
san sɔrɔ an ka mariage bɛɛ kɛra fɛn bɛɛ e yɛrɛ ɲɔgɔn muso ɲuman ba maa kan ka nin ko yɛrɛ bila ka sumaya han mais sisan a tun ka di ne ye ne bɛ ka siran dɛ i ka saya man di ne ye Ai cɛ n jɔlen bɛ ka réfléchir dɔrɔn n bɛ ka fiɲɛ sama dɔɔni e ma ye mun kɛra ko dɔ bɛ yan mais e ma fɔ ne ɲɛna sa k'e bɛ dugu kɔnɔ ayisa ne ko ko dɔ bɛ yan walayi a mais mamu ta ne tigi e faamuya min jɛya cogo di ka ne kunbɛn e t'a dɔn ni ne bɛ ka na yɛrɛ ayi ne bɛ ka fiɲɛ sama dɔrɔn de n bɛ ka yiri la e ma ye n bɛ ka fiɲɛ sama de ko jumɛn bɛ yan ko dɔ dun ɲagaminen bɛ yan dɛ a cogo di ta an ka taa sanfɛ n ka lajɛ ni fɛn tɛ ayi an ta sanfɛ kɛ foyi tɛ yen walayi cɛ k'a ɲɔgɔn e boli la cogo min ka tila ka nin e jɔlen boli la wa an ka taa butakɔmɔ tɛ nin da la an taara ayisa ko ne min bɛ yen nɔ an ka kɛ butakɔmɔ yɛrɛ bɛ yala o la dɛ nin tɛ ko jɛlen ye walayi non foyi tɛ yen mais e ko ne ma k'e bɛ dugu kɔnɔ cɛ nin fana jɛlen tɛ dɛ an ka taa bon a ka di ne ye ka mɛn diɲɛlatigɛ la ne yɛrɛ kɔrɔ a ka di ne ye ka mɛn diɲɛlatigɛ la ne yɛrɛ kɛrɛfɛ kojugu ɛ nin ɲɔgɔnna muso ɲuman ni maa min ye n sɔrɔ i ma lafiya tiɲɛna n b'i fɛ kojugu donc a ka di n ye i ka numéro di yan mais kana fɛn fɔ Tarawele comme ça an yɛrɛ b'an ka kow kɛ kɛrɛfɛ an b'an ka kow kɛ dugu la komi a t'ale sɛbɛ ma ne bɛ ko kɛ sɛbɛ la quoi awɔ n y'a mɛn i y'a mɛn o bɛ diya n ye dɛ muso ɲuman ko damu ye dɛ walayi walayi n ko ninnu man ka sumaya ya ah non merci donc comme ça n bɛ tila k'i rappeler i bɛ n ka numéro sɔrɔ i bɛ hakili to n na dɛ ɔ kana Tarawele ko in bila i hakili kan bilen ɔ n'ala sɔnna ma n'an ka lajɛ ni subagamuso in nana a fiɲɛna ko foyi tɛ yen an ka taa sa ni fɛn bɛ yen ni fɛn tɛ yen ne bɛ n'a ye mun bɛ sa mɔgɔ si tɛ yan fɛn dɔ kɔni bɛ aw bolo yan an ka bɔcogo ɲini an yɛrɛ la sinon yan yɔrɔ ninnu ma nɔgɔn dɛ awɔ e t'a faamu awɔ ayi ko in kɛra kunajɛ dɛ ala yɛrɛ de y'a ni subamuso in kisi ɲɔgɔn ma ɔ sisan n tɛ nin bɛ taa fɔlɔ awɔ san bɛ sira di ma e ka taa quoi awɔ an yɛrɛ bɛ ko in jateminɛ an b'a la faamuya n tɛ non a ma suwa ta ni nin kun suwa ta bi n bɛ ka patron la tila u ni ɲɔgɔn cɛ o ka taa ka so to yan n'o kun kɛra o kun tɛ jeliba ta ɲalen ye yan ni jatigi taara kɔni jeli b'a wasa don a kɔfɛw de la o ma gari ma kɛ fugaridenw la ayi n bɛ dɔ jateminɛ i ye kalo la sa n bɛ dɔ jateminɛ i ye kalo la o tuma n bɛna fɔlɔ komi a ma kɛ ɔ ne t'i sara kalo la wa ne b'e bon k'e fa k'e sen bɔ a la i bɛ fɛrɛ k'o kɔni kɛ ne bɛ taa Tarawele fɛ yen fɔlɔ o fɛn baro ka fisa ne ma e ka manamanakan fɔ in ye i sigi yan i ka tileba tɛ wuli dɛ n ba e bɛ mun de ɲini dɛ ni m'o bolo yan ye e kɔni yan ne bɛ ka mun ɲini o munna butakɔmɔ ye ne ye dɔrɔn a bolila butakɔmɔkɛ y'a ka boli wa ne tɛ k'o de faamuya n ba na e sigi bɛ ko dɔ bɛ yan sa walayi ko foyi de tɛ yan butakɔmɔ ka ne ye dɔrɔn butakɔmɔ ni sentigɛli n'i y'a ye i b'a fɔ ko zo a mun na e yɛrɛ cunna ne ka taa dɔ dɛ den ma kan ka k'i kana to ka cun ne kan n'a sɔrɔ ne k'i ma ko ne bɛ so dɔrɔn cɛ man ta i yɛrɛ e kumana ne fɛ telefɔni na cogo min ne b'a dɔn ko dɔ bɛ yen o y'a to ne nana e ye mun ye yan sisan ne ma fɛn yɛrɛ mɛ ne kɔni dutera e dutera i yɛrɛ cɛ i kuma dɔ la ma ca e ka butakɔmɔ in tɛ bojɛlen ɲɛ bɛɛ ye e tun bɛ min e tun bɛ min e m'a fɔ ne k'e tun bɛ fɔ dugu kɔnɔ ne tun bɛ dugu kɔnɔ de ayi wala dugu kɔnɔ e ka bɔ dugu kɔnɔ ka na yan nɔ nin mun ne ye wele tuma min na ala ma mɛn bɛɛ sɛbɛ t'i sɛbɛ ye an tɛ se ma nkalon tigɛ ok i bɛ min yan n tɛ ji min dɔkitɛri ye fura dɔ de di ma e bɛ fura dɔ di ma e tɛ ji min fura n'i y'a ta i tɛ ji min ni ye ji min n'o tɛna taa ɲɔgɔnna kɛra i tɛna wuli kalabanciya la bi ayi kana bɔ n bɛna bɔ i kan ka taa ci la o e ma ci ne kan ka taa ci la min
Tarawele. Ma Ni madam Tarawele wa. Jeliba. Ni madam Tarawele wa. Sen tuna dɛ. A bɛ kɛ cogo di? Wa dɔn sanga ni waati an sigilen bɛ yan aw de kama. Ni anw la sɔgɔmada fɛ an bɛ miiri fɔlɔ min na o ye hɔrɔnden sɛbɛnw ye minnu balolen mɔgɔw dilan minnu bɛ yen ni jɔda b'u la faso kɔnɔ minnu bɛ yen ni sɛbɛ ka d'u ye. Madame Tarawele kɔrɔ baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Denbaya bɛɛ ka kɛnɛ? Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kɔrɔ baasi t'u la? Baasi foyi t'u la. Ala yɛrɛ ye sɔn kumaba dɔ la k'i sɔn fɛn na fɛn min bɛ yen n'a b'i fɛ n'i bɛ cɛ ɲini bɛɛ i b'i jija i ka cɛ ɲini ka na waritigi ɲini cɛ ɲini min bɛ yen n'a b'i fɛ. Ala sago ye sago ni Ala ma basi kɛ turamagan y'an wele a ye cas dɔw fɔ n ye olu diyara n ye kojugu min na cɛ sɛbɛkɛla denkɛ ni dusuma n'i bɛ miiri bɔkolo la bɛɛ tɛ sɔn si bolo ka tunu. An jeliba. A ye sira di yan ko ka taa ni woro y'aw ka so furuko ni fɛn bɛɛ lajɛlen min na ɲɛɲini ko bɛɛ dira ne yɛrɛ ma ka ban n seko tun ye yan ni Ala sera ka n'i yɛrɛ ɲɛ bɛɛ walima n ka n'i ka numéro minɛ k'i wele ko bi e yɛrɛ bolo cogo di min na n'i bɛ muso ɲini hɔrɔn kamalen min bɛ yen n'a b'a yɛrɛ dɔn f'i k'i jija a bɛ muso min fɛ bɛɛ muso min bɛ yen n'a yɛrɛ b'a fɛ. Mais attends jeliba est-ce que e ni maa min ta tuma bɛn na mais aw fila bɛɛ bɛ se ka cun ne ka tantɔ cogo ye. O ye Ala ka kɛ de Ala bɛ fɛn dɔ latigɛ ka sɔrɔ maa ma min laɲini Ala kɛlɛ ni maa kɛlɛ dun fana tɛ kelen ye. Madame Tarawele Ala ye tile de bɔ i ye tile min bɛ yen ni bolo tɛ se k'a datugu masa in sɔnna ka kalo b'i ye kalo min bɛ yen ni bolo tɛ se k'a datugu mori juguni tɛ se suma jugu tɛ se wonbaden kun ye boti ko ye n'i y'o ti i bɛ lafiya mugumaga kun ye boti ko ye n'i y'o ti i bɛ lafiya n'i ye bokɛla tigɛ ɲɔgɔn ni fila duguma tirabuda yɔrɔ tɛ dɛ dɔn k'a fɔ k'a bolo bɛ na fɛn dɔ de la npogotigini n bɛ kɛlɛ kɛ silipu faralen nɔfɛ walayi i bɛ taa sɔrɔ ani cɛ de tɛ ɲɔgɔn fɛ barika bɛ cɛ min na Ala ye cɛ d'i ma barika bɛ min na min bɛ yen n'a bɛ se k'i kuma bɔ min bɛ yen n'a bɛ se ka sa i nɔfɛ o de la ne ko a ma n ko cɛ kuma don a kɛra Da Jarasi ye a y'i ban o la ko Turamagan ni Da Jara u ye kalikanw ta ɲɔgɔn ye bolow kɔnɔ ko Jara ni Tarawele k'u kana tanama ta ɲɔgɔn kan ale de ye e choisi ko Jaralakaw k'u yɛrɛ méfier i ma Madame Tarawele mun b'i la Tarawele ka sanfɛ o tuma ne nana dɛ jeliba nana bɔ la. A diyara n ye a diyara n ye kojugu komi n y'a f'i ye ko cogoya min n bɛ fɛ ka k'i la surprise de ye n ye jeliba bila ka kow daminɛ mais e yɛrɛ nana cun ne kan bi donc an ka surprise yɛrɛ a ma se ka kɛ n sago ye bilen a diyara i ya. Jeliba i ka kuma bɛ mɛn a diyara n ye alhamdulilayi baasi foyi t'a la sira b'aw bolo jara Ala taara n yɛrɛ ye masa in ko tan de o k'an ka furu kɛ yaasa an ka ji di Tarawele kuma ko in diyara an bɛɛ lajɛlen ye cogo min na Ala k'a diya masa in yɛrɛ ye ten. O diyara n ye jeliba. Ala ka den mɔna den min bɛ faso diyara n ye jeliba. nin ko in diyara an bɛɛ lajɛlen de ye Tarawele. Jeliba n ka 2000 bɛ gardien bolo i bɔtɔ b'o minɛ. ko barika Ala yo ni bɛɛ kuma kɛ i ta ɲɔgɔn na yan Ala an jeli mun kɛ na kɔgɔ t'a min fiyewu ni ma yan na miya kɔ f'i ka na kɔgɔmaw de min. non o ye tiɲɛ ye. ni don o don 2000 bɛ d'a ma kɔni n ko kamalenkɔrɔ ka tile 5 nasɔngɔ de ye. o ye tiɲɛ ye. Jeliba komi a ko kɛra tan ne yɛrɛ ni n ka puwa seri an bɛ t'o fêter restaurant la. ko na fêter jeliba yɛrɛ ko Ala ka jeliba in d'a ma de ka ko muka wa ou bien muka ni. non jeliba ko Amudu Gari. non bon komi ne yɛrɛ kan ka taa ci la est ce que an bɛna se ka taa restaurant na. a tun ka taa ci la sa. an ka taa ni nana cun ne kan de. an ka taa restaurant la o tɛ ɲɔgɔn ayi bon i b'a dɔn an bɛ ɲɛ cogoya min na jeliba ne n'ale fila an bɛ taa an bila lezi la restaurant na bi an bɛ nin fêter mais siɲɛ wɛrɛ min ni invité. ayi siɲɛ wɛrɛ t'a la dɛ i segintɔ de bɛ tɛmɛ n ka da fɛ n'i ye classoni kɛ bɛɛ n bɛ bɔ n bɛ Amudu Gari minɛ. aw tɛ problème ye. o fɛn ka di kojugu. hali n'i ye fɛn wɛrɛ. hamburger jeliba. Amudu Gari. an ka kɛ awɔ an segintɔ bɛ Amudu Gari. o fɛn ka di ye dɛ n bɛ to k'a tɔgɔ mɛn télé la nka n t'a dɔn. baasi foyi t'a la jeliba. o tuma n bɛ sira ɲini fɔlɔ. o diyara n ye. a k'aw yɛrɛ lafiya. o diyara n ye. n'Ala sɔnna ma n yɛrɛ bɛna ko ninnu jateminɛ. baasi foyi t'a la. tile 2 in na bɛɛ bɛ se cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ma. donc komi a yɛrɛ sira di ka ban. o ye ko bannen ye. Ala kana jeli to ginda la dɔrɔn. o diyara n ye. kana ɲini ka wari bɔ dɛ. wulu tɛ yen foyi tɛ yen. jeliw kɔni wulu haya. kana ɲini ka wari bɔ dɛ jeliba. n'Ala sɔnna
ma ante kanyine abinye ne febe ko ni fo wari ablanda bla o ti tasmenga minenta mine fanti wari ha be se mo ga ok Deliba inche ni bana Traoré Kamera Traoré me klaki wele nara salama Traoré na ama kamade na kare di man foni yana tu bari fele mi fa ke surprise de la jarani ko il on wili kan changer kana ata changer alors tata to kan changer ça ni changer para ta changer de ai ni mais son wo ti changer ka para na non mais changer kana ça Munendo. Mana mana? Ai sabi kuma furugen do doron sa. Mana ta fetila me parga nyawa. Ay. Ya gila ni amal dem ni. Atu no wam suma no te. Mo wam ngawuru mata so folo ere. Kara teriage. Buruk lah dulu jauh kue. Coba misalnya bientôt sa future bébé. Nini? Oh ni kayo. Alu aja korban kuflani meni miodo ninga. Anti stella yang ngeco apa jago salah? Oh ngata, anya nata. Atun isin film do. Aisa ya tuta ang foto film tak kena ngabo. Min bila bahasa bago bientôt sa future. Wow. Ante restorannya. Hah? Ante restorannya. Este restoran foi roda. Tambe, ini parle mo kati ega. Ne. Ne musu. Musu me siapa na? Oh, siapa ni pano ige pare do. Ai. Ai kan ndu. Ndu. Iya Kata kamu kan itu sana. Ai, tapi ndu. Maka tapi itu ada restoran. Ai, okat ndu tapi dia ni sena. Tapi dia ada nomor ini. Ai, kan kantori. Na. Oke, anda juga kan bahasa restoran mana? Anda. Ko ijama ma chai. Bola. Namun apa? Jama'a chai. Bo, jama'a batu na. Jama'a mana ya? Ai, jama'a bela ma tu tai ne. Mutu lah bare. Ada pergi lah. Moto kana sema de. Kala ba moto nya sima. Betul dia mampu dia bulla. Abule wuzu. Ne mare. Ai bicara. Kule bola, bicara ni mampu. Ni ma fi woni kala ba dia. Cuma dah lega kota tu apa benda. Dia wa. Ai. Mana? Akhirnya tu. Wallahi bilai kan ade ga gajiyan ya kara wallahi. Ada yang lain belar. Hai, sudah matu. Wah, kenapa kata? Yang kayak gue? Ah? Ya kayak. Ike? Apa ini? Ah, ayo. Ini nunggu dungin nggak deh?
Nada. Naka na mani na buga na. Leve. Oh là là. Baby, ni nga dumuni ngari de. Ya ba re kan ko. Pero. Mashallah. Maro ni jari ko ju. Vas-y. Server. Sabari. Jadi wa yala kana fu yanno. Ne ga yala wa ere ne bla na de. Ya ngoro don to godi. Ni te mato ge ni te prayer la te ya ya. Bonjour. Ça va? Ça va? Dieu merci. Madame, ça va? Oui, ça va. Et ma roue là? Oui, Dieu merci. Apa pati? Pati, ma ko ngare wila. Oh. Anga pati ni pantai. Ni gori. Pata ni sana, on dawa. D'accord. C'est quel nom? C'est pour elle m'a dit sur là. Pour elle m'a dit sur là. OK. Et vous dîner à ma. D'accord. Merci. Ça ira du matin du matin pour toi là. Ni wa ko no kuno tara fi no wakati ni. E jelma ko ko ro beta. Jelma ko tenye. No sere wakati. Me buta ko mo ga buli ko. Ni mi fa buli. Ala ni ma buta ko mo era ni nga sama fi kalma bula. Che da fasa jalo no. Ibi sura kuntra yala lage. Ema, ibi sura kuntra yala la suno. Tu watilne. No. Attends. Ça va-t-il? Ah, mais c'est aussi qualité de l'eau. Ok. Voilà. Ok. Merci. Monsieur Brema. Voilà. Merci beaucoup. Oui. Ni me fa. Wa dun ya dia. Oh, na ga da ma ne ne. Dun duwa mo ko. Tu yani. Le kuno sa mo wana kini sa ngo oti. Ok. No suno ni ko woni ni banene. Jilbab tani ga fayando. Ina ga me baya. Gala. Na la kan ta tiga lima. Sino tamani ne te. Aflawe kiti. Aflawe kiti. Aflawe na na. Oui. Non bana. Para. Iji ta jilba kana mesa. No jilba ti mesa. Ama be ere na ma kuma be ya. Ha? Ena ma kuma be ya ba. Yoro yo kuma do ku ne ke ne na wala. Muna? Para uru ti ga ta ko na ti ga avansi. Ko me ni ga ne re se ga ti jilo wala. Aku tak punya ada ni. Kan? Awal nga ko periado. Mo tara bi ma nga ko ma. Kita tu yang follow. Ini kan hanya kamu main, ulah no tara puan mi buat kalau. Abi, atui jilba kata jilba ke surprise. Ya mana? Ni na fɛn fu ye fɔlɔ dɛ. I b'a to fo ni jeliba yɛrɛ taara don min na i bɛ sɔrɔ ka jeliba yir'u la. O banna a bɛ kɛ ten tɔ de. I y'a mɛn. Woro bɛna taa i ma ni yiri somɔgɔ si la. Somɔgɔw ko tɛ problème ye o. Ne somɔgɔw bɛɛ b'a dɔn ka ban ko e bɛ yen nɔ. Ne y'i photo ni fɛnw bɛɛ yir'u la o. Hein? O bɛɛ bɛ yen nɔ. Donc du coup ni jeliba taara ni woro dɔn c'est fini. An b'a daminɛ ten tɔ. Ne tɛ yir'u bɛɛ la. N tanti o, cousine o, minnu bɛ fan o fɛ an bɛ yala o bɛɛ fɛ. Walayi. Cɛ ne de bɛ n yɛrɛ fɛ Tijani ni ɲagasalen don hali n ma se ka to ne ka kunkolo pɛn. A ka ɲi ta. Bomosi ni fɛnw la n bɛ ka n yɛrɛ lajɛ vitre la sisan. Cɛ mɔgɔw ka tɛmɛ e yɛrɛ b'a ne bɛ mɔlɛ o. Ne ka di e ta ni. Problème t'a la. N ka dumuni. Tiɲɛna n ka photo lajɛ. Sini tuguni an bɛ. Yɔrɔ muso kɔnɔma kan ka dumuni ba de ye. O tuma min ni bere ma bila contact la kɛ ni dumuni nege in minɛ a kan ka na dumuni de ma nka sini fana ka na e yɛrɛ b'a ne bɛ taa baara la ne tɛna se k'o temps bɛɛ sɔrɔ ou bien. Ne yɛrɛ kelen tɛ se ka na yan yɛrɛ. Yɔrɔ in ka jan. A compliqué tɛ. Yafa n kun tɛ kelen na. Mais n ko tɛna dumuni fana kɔni san k'o bila o. Yɛrɛ nin ye kɛlɛtigɛ yɛrɛ. Yɔrɔ ka ɲi yɛrɛ.
Jene do. Ini jene kama na. Jene? Tu jene kibara romli na. Ni ame ka voyage. Ka voyage ra. Ba mon tara romli na. Ah. Ko je voido jene ka kula sa. Ini jene ta kuma don da debi dum na agora dala wuri benen jene jerinche. Ni jene blog. Emina? Na señora. Dana remain doro. Ato wita. Mo ma madam mo bela. Amena afinge ya jene fana tuyo no. Ya afinge na ka desengi ya jene tuyo re. No lo. Ni ni sare. Atuin shangni na ka se ni misal ni buma ben. Ya fam. Atiga tuyo ngilo. Lo mi siga tuyo follow di message ko to beche. Mai munige. Me buga fenya fana no ai ni yesu go fone. Mo ma indoro ni mo ma dana ada mo go. Aywa, yore te ka dumini ni salami tamé. Ko ti la iban bok na restaurant na jalu sen ala kana na dumina na patit. Depuis ko yera ni dumuni fitin. Ori ta ni. Ne ga dumini no. Ala ga nyaga da mo yenni ga ba ne so ma malin law. No. Ne wani kala. Manda. Masuk mengira. Masuk. Mune bila. Hah? Ikona. Ulang ata jona, ebi soro demo. Ulang ata jona. Ulang ata docteur Sola. Wuli ayi de buri. Dene do. Wuli. Aga donon. Ayi de buri donon ngi. Oka docteur wala ngana ndo. Itu na sasa ngata. Ide ulang abo. Buri. Mas ibu emang abo bliera. Isi taxi jojo, ibu do taxi wana. Ya, wata fotula. Anta taxi la, o uti la ya. No, i jangan moto. La telepon. Ya telepon mi. Oh, i gira moto la. Moto mi. Amela, me isi. Anda. Apa kan juga ada? Oh, iya deh. Ini belum nak. Alah. Kaji gila ya dah. No, masuk amang apa beli? Iya lah, mana kan? Namda. Kasi dah belas angsa doktor Sola mau jam nora. Doktor. Habla. Doktor. Aku nak lihat. Habla. Saya siap sudah. Ya. Tidak tahu. Siap gila, nanti kalau
Non, bâche fouille à l'alhamdoulilah, il va bien. Mais à Erebe, salle de non. Avec salle de non. Il y a femme. Non, il y a cliché. Bâche fouille à la. Parce que d'un tout maga, il y a ma de. Au durant les tours. Il y a femme. Il y a femme. Il y a cliché. Ouais, ornacibala. Ornacibala, mais il y a d'ailleurs ma voix. Il y a bedam. Il y a femme. Ok, merci. C'est bon? Hein? C'est comme ça. Ok, docteur. Merci beaucoup. Merci, docteur. C'est comme ça, non. Docteur, vous dites que vous avez Debo na ni ofin na ni ma fin ya bitu wa bonyo na. Salut la famille, votre artiste comédien Kara Design. Donc bi mega boga fayna ako série kuma babe série min kono no e janfa abe bla mardi au mardi na chaîne YouTube sans fait no Kara Design officiel. Alors na nyina de abonné ako cloche activé. Barça ni cloche activé ni vidéo bla bla ABC e follow de kuna. O temenen ko fait amanga numéro de téléphone bla parce que bébé film le ni hakina tari ni fin be no be fe ka conseil dama be fe ka ladilikan dama mi fe hakina ta fo numéro de téléphone inflene ame sorola abe woleli gala o temenen fana ko fait menu me fe wa produit publicité ge am wa produit sponsorisé il en faut par exemple boutique bi bolo minami bolo e be fa nga do anga vidéo là il y a pas de souci donc e be woleli ga numéro na numéro mi reflene duguma nyanga numéro principal donc après ka woleli go numéro sans fait abonnez-vous et partagez.